Bonjour à toutes et à tous. Mikasa Sukasa. Salam alaikum rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah, béni soit le très miséricordieux, le Dieu de nos pères, le Dieu de nos ancêtres, Allah subhanahu wa ta'ala. Béni soit le nom du saint prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gloire à l'islam, béni soit l'islam. Béni soit le Mali, béni soit le Mali, béni soit le Mali, gloire à Allah, béni soit l'Afrique. Béni soit chacun de vous et chacun de nous. Que le Seigneur Tout-Puissant, le Dieu de nos pères, le Dieu de nos ancêtres, veille sur chacun de vous et chacun de nous. Alors, installez-vous, nous allons commencer le direct du jour. Nous allons commencer le direct de ce vendredi, je crois, nous sommes le vendredi, c'est le combien? Laissez-moi regarder. De ce vendredi 8 novembre, non? C'est ça, oui? 8 octobre, autant pour moi. De ce vendredi 8 octobre 2022, exactement, il est 21h, si je ne m'abuse, il est exactement 21h37. Je crois qu'il doit faire 5h37 du matin du côté de la Chine. Alors, si vous nous recevez en Chine, recevez les salutations du Mali. Si vous nous recevez au Gabon, si vous nous recevez en Afrique du Sud, en Centrafrique, si vous nous recevez au Congo-Brazzaville, au Congo-Kinshasa, au Sénégal, en Guinée, en Côte d'Ivoire, si vous nous recevez du côté de l'Hexagone, si vous nous recevez du côté du pays de l'oncle Sam, du côté de l'Amérique latine, du côté, bien entendu, des pays arabes, Dubaï et autres, recevez les salutations les plus sincères, les plus fraternelles, les plus amicales. Bien entendu, par la voix de Cheikh Oumar Keïta, le Mali tout entier, l'Afrique tout entière, vous dit bonjour, vous dit bonsoir. Installez-vous. Nous allons essayer une fois de plus de parler de notre cher continent. Mais on ne peut pas parler de ce glorieux continent sans parler du Mali. Parce que c'est le Mali aujourd'hui qui, par la force des événements, par la force des choses, c'est le Mali aujourd'hui qui est cette grande nation, qui donne toute la lettre de noblesse, toute la gloire, toute la beauté à l'Afrique. Grâce au Mali, aujourd'hui, on regarde l'Afrique avec intérêt. Grâce au Mali, aujourd'hui, les partenaires d'hier qui nous traitaient comme des esclaves, comme des sous-êtres, comme des bons arrières, réfléchissent pas deux fois avant de prendre certaines décisions. Grâce au Mali, c'est le réveil de l'Afrique. Grâce au Mali, nos partenaires économiques, nos partenaires stratégiques, nos partenaires européens, occidentaux, nous regardent avec une nouvelle façon de voir les choses. Selon eux, d'après eux, c'est l'ordre mondial qui change. Non. L'ordre que vous avez établi, l'ordre de la domination, l'ordre que vous avez établi, voler et piller le continent africain, l'Afrique dit non. Ce n'est pas l'ordre mondial, car Dieu seul a le pouvoir d'établir un ordre mondial. Ce que vous avez mis en place, c'est un système machiavéliquement mis en place pour exploiter, piller et voler nos ressources. À travers des accords coloniaux, la France a détruit plus de 14 pays africains. C'est de cela que nous allons parler. Alors, installez-vous. Mikasa Sukasa. Alhamdulillah. Gloire à Allah. Alhamdulillah. Béni soit le nom du Seigneur. Alhamdulillah. Je voudrais respectueusement, avant de commencer, m'adresser à mes parents. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namina anga direct damne kuma abo don sa kela comme la dar sugu don ba damne ni nazara kan kasoro kana ndama ko la ni anga bamana kan an fa kana mbaka kam kadi mogo e soro la kamna e wolo la kamna ke bo la fili mogo reka kan kama ala kikisi ni ba kordo ali te suwala. Donc, ma fait que son angan damara anga politique barola ay partage oké ba ñina fait ay partage oké ay blaga jigi ay partage oké ma fait que ñini balmo fait ta fait ka do mo si gasila ta fait ka do
ka mɔgɔ si dɔgɔya. Ala ye n seere. A kuma yɛrɛ fɔli ka gɛlɛn. Maintenant n da maga a kuma la, n b'a fɛ ka ɲini n balimaw fɛ. An ka taa dɔɔni dɔɔni. An ka taa dɔɔni dɔɔni. Jamana ni an bɛɛ ta de don. Anw fɛnɛ b'a ɲini Ala fɛ. Ala ka nɔgɔya an ye. Ni se fitinin min b'an bolo, ni Ala ye fitinin min nɔgɔya an ye, ni Ala ye belebele min nɔgɔya an ye, n'an bɛ se ka mun kɛ don min na an b'o kɛ o don. O de kama, n t'a fɛ ka ni baara kɛ ten. N ka baara, n b'a fɛ ka taa fan y'a la. Ni baara, n b'a fɛ don dɔ la, n denw, n mɔdenw, a tɛna kɛ ɲɛna. O b'a sɔrɔ an dala bɔgɔ la ka ban, bɔgɔ sago b'an na. Ala y'an wele ka ban. N b'a fɛ ka fɛn dɔ de to yen. Ne ta tɛ ka na jɔ dɔrɔn ka kuma. La, n'o ye mɔgɔ min ka faamuyali ye, i bɛ bɔ o kɔnɔ. Ni n dɔgɔnin dɔ ye ɲɔgɔn kunbɛn bi réunion dɔ la, n tɛna a tɔgɔ fɔ parce que a m'a fɔ n ko n k'a fɔ, mais n bɛna a ka hakilinata dɔ fɔ a ye. A ko mɔgɔw bɛ filiba de la Keyita i ka ko la. A ko minnu tɛ fɛn dɔn olu de b'a fɔ i ma ko vidéoman. A ko i b'a dɔn jɔn de ye vidéoman ye? Vidéoman minnu da bɛ fɛn bɛɛ la. Mais là, i da tɛ fɛn bɛɛ la. Mɔgɔw t'i dɔn de, n'u b'i dɔn, u tɛ nin f'i ma. N ko tɛ baasi ye. Faamuyali bɛna dɔɔni dɔɔni o. Donc n b'a fɛ de ka fɛn dɔ de to yen don dɔ la. Mali k'a dɔn ko ni kuma, ni tile, ni don, ni san, dɔ tun bɛ yen ko Keyita. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. A tun bɛ kuma, mais a ka faso kanu tun ka bon. A ta tun tɛ ka mɔgɔw bilasira dɔrɔn dɛ. Fɛn wɛrɛ tun bɛ yen a b'o kɛ tuguni ka jamanadenw sɔn sumaya. N bɛ kuma o ye tiɲɛ ye. Mais n bɛ ka fɛn dɔ de bila sen kan, n bɛ ka Ala deli, Ala k'an dɛmɛ. N tun t'a fɛ ka kuma fɔ sisan, mais n bɛna n da maga la pour que an ka ɲɔgɔn faamuya. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ nin baara sugu kɛ fɛn dɔ bɛ yen, i b'a bolomada n'o ye ni Ala ye nɔgɔya kɛ i ka se ka dɛsɛbagatɔw, feeretanw, i ka se k'olu dɛmɛ. Misikinɛw, i ka se k'olu dɛmɛ. N bɛ ka fɛn dɔ de bila sen kan, n m'a bila sen kan fɔlɔ, hali bi n bɛ jateminɛ la. Mais a tɔgɔ kɔni n bɛ se k'o fɔ a ye. N bɛ Ala deli, ŋaniya min bɛ n kɔnɔ, Ala k'a dilan ka ɲɛ. N bɛ ka fondation dɔ de bila sen kan. Fondation nin, n t'a dɔn fɔlɔ. Ne bɛna n tɔgɔ de d'a la. Ni mɔgɔ fɔlɔ kumana, o ko n k'a kɛ n tɔgɔ ye. Mais n tun b'a fɛ k'an fa ni n ba tɔgɔ fila k'u don ɲɔgɔn na cogo dɔ la. Ka kɛ fondation ye. Fondation tɛ foyi ye. Ni dɔrɔmɛ 100 dilan ma, n bɛ n jija ka 40 bila a kɔnɔ. A 40 n bɛ jateminɛ kɛ. N bɛ an ka sɔrɔsi, n bɛ ka dabɔ o yɛrɛ de kama. Mais o t'a bali ko dɛsɛbagatɔw olu ka dɛmɛ. O kɔrɔ tɛ fɛnɛ ko fɛn bɛ n bolo. Ala de ye n seere. Mais Ala deli fɛn ka kɛ n bolo. N'a don sera a tɛ dogo mɔgɔ si la. Parce que opération dɔw de bɛ yen, n b'a fɛ k'o kɛ n ka fondation kɔnɔna de la. Ɲagami kana don kow la. N ka fondation, ni Ala ye nɔgɔya kɛ n ye, n b'a dɔn ne n donna yɔrɔ la n bɛ fɛn sɔrɔ. N ka tɛ nafolo ma dɛ. Du dɔw bɛ yen, i ka malobɔrɔ 1 d'u ma, a malobɔrɔ ka taa 7,000 la. A nafa ka bon n'i ye 5,000, 10,000 ta ka d'u ma. Parce que a don, u t'u mago b'o de la. O bɛna nafa min fɛnɛ ɲɛ u ye, o na barika ka bon ni wari ye. N ye commerçant caman sɔnde ka ban, u y'a yira n na ko ni n parala don o don ko n ka na k'u bɛ n dɛmɛ. N bɛna ni fondation bila sen kan an ka sɔrɔsiw kama. Minnu tola kɛlɛ la, k'u ka denbayaw dɛmɛ u kɔ.
mais ka dabo de kama o kɔfɛ an bɛ se ka misiriw fɛnɛ lajɛ ka dɔnni d'olu ma o k'a di feeretaniw ma o kɔfɛ an bɛ églisew fɛnɛ lajɛ ka dɔnni d'u ma o k'a di dɛsɛbagatɔw ma o kɔfɛ n'an yɛrɛ sera ka min kɛ o de don nin ye Keita ka ŋaniya de ka taa ka si Mali ma donc ni mɔgɔ min tɛ Keita dɔn i bɛ fɛn wɛrɛ fɔ ni Ala sɔnna an tɛna dɛsɛ ni Ala y'an sɔn si ni kɛnɛya la a fondation n b'a bila sen kan n ye mun ɲini Ala fɛ alhamdulilayi Ala b'an dɛmɛ n'a ye fondation Cheikh Oumar Keita c'est très joli mais n bɛ k'a lajɛ hali bi parce que mon père il me coûte cher ma mère elle me coûte cher malgré que minnu b'u sago u k'a fɔ Ala b'u ɲɛ olu ne mago degeli t'olu ta la k'u kunna wolo mais minnu fondation sigi ni Ala sɔnna a ma n bɛ dɛmɛ kɛ wariko tɛ tɛmɛ ne ni mɔgɔ cɛ parce que wari tɛ n bolo an ka sɔrɔsi dɔw bɛ yen o denw ka école ko n yɛrɛ tun b'a fɛ ka kɛ ka bɛn ni école de mais n y'a ye ce sera trop juste a bɛna gɛlɛya sinon tun b'a fɛ ka don yɔrɔ dɔw la ka école minɛn ɲini ni minnu tɛ ni école minɛn tɛ minnu bolo n'u sera ka mun di an b'o di ka école minɛn n'an ye école minɛn san an bɛ taa chef d'état major la an bɛ taa di ko ka di sɔrɔsiw denw ma u ka taa u ka t'u ka école kɛ n'a ye an ta y'o de an bɛ n'o de kɛ an ka bilasirali kɔfɛ an bɛ n'o de kɛ n b'a dɔn ni mɔgɔ min y'a kuma kɛ il sera surpris mais ko dɔ de y'a to n bɔra ka kuma mais n'a tigi fɛnɛ bɛ ka n ka direct lajɛ a b'a dɔn ko n kama ale de ma ko bɛɛ n'a kuma de don alors o kɔfɛ n bɛna an ka kuma daminɛ bon n bɛna kibaruya duman dɔ bɛ yen n ka denmisɛnnin a ye n ka petini a y'a ka video dɔw ye ka bɔ a ye video kun fɔlɔ dɔ dilan dɔn ni ne bɛna an ka partenaires ka fɛn dilan bande annonce n'u ka affiche dilan n ko a ka ne yɛrɛ ta kɛ n b'a lajɛ n'an tilal'o la donc an bɛ ko n'an tilal'o la an bɛ sɔrɔ ka partenaires k'olu lalɔnniya an bɛna k'o cogo la n'an ye partenaires lalɔnniya an ye baara min kɛ n'a bɛnn'u ma dɔrɔn automatiquement an bɛ commencer ka bila réseau kan o de da ka di o de nafa ka bon c'est plus professionnel donc an bɛna baara kɛ n'o cogo de alors n ye kuma dɔ mɛn Ukrainiens ka ministre taalen Abidjan n ye kuma dɔ mɛn mais comme aw bɛ Keita dɔn ne tɛ girin ka n da maga kuma na n tɛ girin ka kuma ten ni n ye kuma dɔ mɛn n b'a ɲɛɲini n y'a ɲɛɲini n taara n tɛgɛ da a kisɛ kan minnu y'a fɔ n m'a fɔ n k'u ye nkalon tigɛ dɛ mais n'an bɛ maliyɛnw sɔn kibaruya la n'an bɛ maliyɛnw bilasira merci beaucoup. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. You know, I'm a very emotional person, so that kind of comment get into my heart, and I just want to say thank you very much. Thank you for saying this, and I believe it's going to happen. And thank you once again. Thank you. Alors donc, quand il y a Aula Tunguni, kumakan dɔ fɔla Ukrainiens ka ministre dɔ tala ani Ouattara ye ɲɔgɔn ye mais kuma dɔ fɔla a senkɔrɔ mais sɔni ka n da maga o kuma na an bɛ ka jɛkulu dɔ ni mɔgɔ min ko ka tɛ politiki kɛ a tigi bɛ fili la mais baara dɔ tagabolo kɔnɔna la i b'a daminɛ i t'a daminɛ ni politiki ye mais a bɛ se ka taa laban ni politiki ye parce que i ka baara kɔnɔna la a bɛ se ka décision dɔw bɛ ta politiki kɔnɔna la a décision tɛ se ka ta ni e tɛ hali n'a décision ta la e fɛnɛ ni i bɛ ɲininka i dalakan na
Donc, on a fait de blasenga, nous avons deli kake frafina, nous avons deli kake malikono. On a fait blasena, on a fait na fama, fait barkama, malion bebse kuyere sur la femme kono. On a fait de blasena, on a bobo nyonko, ko dabla, ka nyesi fengelema, ka barake, transition bise ka nye chugomina, la korotal bise ka soro chugomina, mali bise ka bon noro kono chugodi. On a barake, abe moko chabanyena ko asimi kodo, asimi kote. Asimi beta sinio. Moro keta esa asimi de indépendance di malmango moro keta de moro keta bemi. Ama fatua. Musa Traoré muya na bemi o ma fatua. Atete muya Musa Traoré la be ama fatua. Ibeka muna no kofe o ma fatua. Donc ambe na tewe. Mais nambe baraka ambe fin de toy. Nafa be femna. Ambe barake de sorte que nazara muya bla jonya nege kono sa akachani san kemeduru ubanka. Akachani san kemeduru anye jonyake. Amnena katan fere. Kabantoni kanakanga dugukolo. Fin ba djukoro ko chouin. Abe fo le ma ko les 11 accords secrets. Ka indépendance foudama kambla ka accord do signé. Accord manto jonya kono alibi. Ka warlangolo dlanko dama ko monnaie stable. Donc ne pas faire fin de katoy, beka fin de toy, beki no de toy, beka fin fitini bla. Ite do mina idonga seka baroke ni do en fa fenen tumenna. Donc a mega fem sigi. Antna mo jagoya. Mais transition ka kuna wolo bala, nous e anga kuma la me. Nous e antagasira la je. Nous sonna kanga bolo di nyogo ma ko bolo kele tiseka ayera ko ka je fo bolo fla. Parti politique au luku taka yo luku ngoi. Mais ni anye ni dlan kanye. O dugutna ke mali kono. Ni keta ya kanabo ko ni candidat ni te onga candidat. Ni de onga candidat. Keta bato aka sogono ka fo jamana do ni te ni de do. O ba soro benkela kan kaba. O ba soro anye nyongo famia kaba. Ame merdi Malion be mu meri mu mena na ko ba posu kono rofle amba foka jeya nuki bi posu kono rofle ambe jamana de la boy kama meri atola ubira be parce que o sharia te ka fokuni jamana don ko kite ku ka meri kibe ku ka meri jagoyala o sharia obisi ki gen nu yu gen par exemple modobla son élection croisée donc ka foka jeya mo chita sago ke jamana do na tuguni ama fe ko fin de si politique tonte mais politicien bi se ko yere sora kono mais mune mali d'Afrique ou doroté mune mali chouin ou doroté munu koko frasi ou doroté mais munu ko mali ba niga ante fo ni malika la tiga ni malika here ni malika indépendance anulu bébé donc be kan ko je ko de sigi amé fena donc Abalmake Keita, mais panel, avec formé un comité stratégique, avec formé un panel de haut niveau. Donc, ambo kono, ameka réflexion que, ameka ka barala tab dondoni, amena barasi. Quel côté, n'ambayan bolo de nyongoma ka anga différence ou black refe, ka anga kelo black refe, anga bembalea ou black refe, ka mali la je, billahi ambe fendlan, jamana chama benye bonfe. Maintenant ko kamena na an yere kunde ne ame mena ma bono la de ani asmiya yere di anti bono wala donc ambe ban chesiridi kan bolo di nyongoma ama barala nan tlala la domina nanya yira famaula ame tlaka au yira fenen wele ka yira aula ka yira famaula mo shik tseka bo on ko fe tuni nan toy ka bo lu reso bien ka anu be ben ko dola mo shiti se kata kuma ni malion toy tuguni mo shiti se kata galon tige amina ni keta amen keta ka malion kumbrinto ka temina ka bo kata galon tige fama wi ulu be mde me be bla pochila o be ban ame fu sirola ni mali côté mo kono fo yere ko salam fatia sira oreta ka tay kungodla
il sait que Malion Torota. Kebe, au Waribe Menamouniye, il est fouille. Il bi défait fait balala billahi talahi les zines ni kuranache. Il ba wari fait chouin qui dembalo bébé que faut wari de aussi te que fenye. Mais il faut que mon ibi de ibi kolase ika demayama. Il bi la tani ni ka femme na sini. Il ba ke mon abi. Il mena wuri e de beye misri la. Il mena ye ko seli RT temeka. Mais depuis den kata chouin ni ke mo ko fait. Et depuis den ga mo to ta kata fin doke. Ko islamé. Islamé sou jumane. Ala mako dengele be ka sela e bet lega sela dre ka sel beta ki bonay tal mamu nyini gawla o bo fiye mo benga nam nganam ke ka kara era kono iye joli shu di kari kono mo benga nam nganam ke bet lega sela ala be selta ki bonay atita roshi ibe ta diga kono dre ni tasma de benyona même munay boke iba fiye ma ki islamé ni ben na fait moudi ate srala ni ka kodo yikoto. Alors donc Ukraine président mais sonanga anda ma Ukraine président là m'a fait agani tchelame Draman et ses mercenaires, mais une histoire rocambolesque. Nous ne sommes pas arrivés au bout de nos surprises concernant cette histoire de mercenaires. Il y a 6 mois en arrière, moi, Baba Nicolo, j'ai été informé. Parce que comme j'ai toujours dit, tout le monde a accès à nous. Quelle est l'information que je vais vous donner? 6 mois en arrière, nous avons été approchés par des gens qui sont rentrés dans nos mails, dans nos inbox, pour nous expliquer qu'au Libéria, il y avait des mouvements qui n'était pas clair. Et ces mouvements-là, de rassemblement de personnes étrangères au Libéria, mais qui travaillaient sous le contrôle d'un commando allemand, un commando anglais, un commando français, et géré par des militaires ivoiriens. Donc, nous envoyer les informations à partager avec les preuves. Et moi, je dis qu'il y a des informations, quelle que soit la qualité et le niveau de cette information, étant donné que... À quoi allez réfugiés politiques de Morochama, vous contactez Morochama be Kibariachi Uma Kulalonia Kodanana Akakuma ko Akakuma Baïra Kodo depuis Libéria vous donnant ou ka WhatsApp kono anu ka email ka Kibaria dans la C Uma o Kibaria e mouye ku nyebala ko kodo be ka ke Libéria comme be ka ke Libéria ko mercenaire do be ka formé ou be ka recrutement ke mais recrutement ni Libéria armée Libéria sera sous terre mais mercenaire de dos allemand anglais et français au lieu de nous former mais en formation à Nyamoya Mumbe a financé Mou John Benou ka fait be oui Côte d'Ivoire de a ko le Kibaria soro lu dabal bana comme Côte d'Ivoire bi se kata kundo ni ko sugula chogodi nga ka kuma to la mais moi personnellement je suis dans un pays où l'OTAN exerce ses pouvoirs, un pays où l'OTAN exerce c'est un libertinage, il faut rester dans les cadres de cette information est déjà publique pour ne pas être l'exclusivité et l'action exclusive pour attaquer le Mali avec preuve à l'appui. Dieu merci, par grâce pareille, pour attaquer le Mali. Donc nous avons été informés qu'au Libéria, un commando se préparait pour attaquer le Mali avec preuve à l'appui. Donc, où est Kibaria soro qu'au Libéria,
ou bien qu'un commando doit former, commando mercenaire. John Beka nous kana anglais, allemand, français. Mao nyiniga. Commandé mun nanao, malao. Mercenaire munu minela. Unana jonga bolo deka. Allemagne. John Beka nous formé Libéria, Allemagne, français, anglais. Donc, Kabé Malika, quand Mali déstabilisé, mais il y a eu comment toi la main. Dieu merci, grâce aux réseaux sociaux, nous avons des contacts dans le cercle restreint des dirigeants du Mali. Et je suis rentré en contact avec eux pour leur donner toutes les preuves. Il y a 6 mois en arrière, bien avant même qu'on parle de mercenariat. Ils ont vérifié avec les sources. Ils ont mené des enquêtes. Et les autorités du Mali m'ont appelé dans ma petite personne pour me féliciter et remercier de mon... Donc, c'est ça. Peut-être Ayeni Tcheka fait la main. Peut-être à Benaka. Ayaka vidéo la main. Mais avant, aye à la même condition mon obé. 600 avec à la même condition mon obé. Keita ki damagala ka wala obé. Aya ni vidéo la dje. Aya la main. Mais ça dit fin d'obé. Amouye quoi. Peut-être que do yaye. Mais dans bana mo chamayaye aye autoro. Mais ma fait ka wala doni aye mu famiala ka fitini famia aga famialika avec un famiali bae. Donc ako ni kibaria tumu bolo aka chani kalo woroy. Ou temenani sira doy ka anga autorité ko la lonia koko dobe sena Liberia. Femini dabaliban. George Weah besera ka yere blani jeu la chugomna de ni dabaliban. George Weah sona ni koma chugomna de ni dabaliban. Si ça global avec un familialike. Nya foyer mo me Chris yapi bla baradola. Mais zena Chris yapi ma bla barala de. Nye din kibaria solo. Nye muni foyer. Ngonaya ye Alassane Beka panga wolo tike. Ateka ngason. Moro miato, moro keme yoli, moro ba saba. O fagala, Côte d'Ivoire, pour qu'elle ait président. O ma watara torot lekele. Ivoirien moro ba saba. Akachano yere, doko ba nani, doko ba tan, doko ba duru. Plus de 3000 personnes au Lusala. O ma watara balikake président. Alors, c'est 46 petits mercenaires qui vont empêcher Ouattara. Mais Mouna Ouattara be dese ka sunogo. Mouna Ouattara be dese ka Dominique. A tien yoro flemi. Nya fo aye. Ngoni Keita kumana. Masara mani. Nyen kumana na togo na le ka chide do. Al nemega kuma. Tien be mbolo. O yoro la daluate. Les demandements qu'on fait, ou bien semaine demandements qu'on fait, ou bien sans demandements qu'on fait, à la base d'aller à la tige beba y beba me. Ni est prévu d'oeil. Ako anga autorité ya wele ka fo. Sonu ka wele ka fo, ou y enquête ke. Ou y mo black ata Liberia. Ou tera ko nyengini, ou yu tege da ako kiseka. Ni ye asimi sendan benka. Ni ye asimi tesona. Ni yorobala. Parce que où y a preuve me faire sur le Libéria. Mali a tegada dalem ka Libéria. Est-ce que mo blakata enquête me Libéria. Nous na enquête segina. Nous y a rapport kasimi au rapport de talako ira mo la. Nous nous fleni depuis Libéria ou be kodola. Au bet ma kalama ay munike. Président chama malalan ko la parce que ba kalama nyame ko wala san ko. Kuna ma demeni ko la ko mo sembala ka ka segota la de kona ko na be nyanga mi dora be beto fo parce que libérer nya fo awye ngo libérer on ye délai dama na mu ka mo la bla ngo be Côte d'Ivoire nyanga mi nya fo wa ma fo. J'ai dit que les Libériens ont donné un délai à Alassane Ouattara. S'il ne fait pas tout pour que les mercenaires qu'il a enrôlés
et envoyés au Mali, s'ils ne sont pas libérés, ils vont déstabiliser la Côte d'Ivoire. Je l'ai dit oui ou non. Voilà une preuve ici. Une preuve irréfutable dont les autorités maliennes ont la preuve que c'est au Libéria. Voilà pourquoi George Weah, à plusieurs reprises, tente de venir au Mali, il ne peut pas venir. Parce qu'avant de venir, à travers notre ambassade, certaines preuves ont été transmises par le ministère des Affaires étrangères, certainement. Et George Weah a pris amplement connaissance de ce qu'il lui est reproché parce qu'il a préparé son pays comme étant une base arrière de déstabilisation de notre État. On veut déstabiliser le Mali pour installer les pions d'Alassane Ouattara et de Macron qui sont au beurre en Côte d'Ivoire. Je parle de Karim Keïta. Je parle de Tiémé Hubert, c'est ça? Et je parle encore de qui? Je parle de Boubou Cissé. Je parle de tous ces fossoyeurs, ces voleurs qui sont aujourd'hui installés en Côte d'Ivoire. Alors dites-moi, comment Assimi, avec toutes les preuves irréfutables, que la Côte d'Ivoire a tenté de déstabiliser le Mali par des moyens peu catholiques? Parce que quand tu veux déstabiliser un pays, maintenant c'est Babanaganga, ne vous en faites pas. Quand tu veux déstabiliser un pays, il faut avoir les pions de remplacement. Quand tu veux changer une partie de ton moteur, une partie qui est gâtée, avant de changer, tu sais que ça déconne un peu, mais tu attends de payer la nouvelle pièce. Si tu n'as pas la nouvelle pièce, que tu enlèves l'ancienne pièce, que tu n'as pas l'argent pour acheter la nouvelle pièce, ou il n'y a pas de nouvelle pièce, ta voiture sera immobilisée. On va mettre ta voiture sur cale. Alors donc, pour enlever Assimi, il faut qu'ils aient une pièce de rechange. Ils ne vont pas enlever Assimi et puis installer quelqu'un d'autre à partir d'ici. Non, il faut qu'ils installent quelqu'un que eux-mêmes, ils ont entre les mains, quelqu'un qui est prêt à mourir et vendre son âme au diable pour la Côte d'Ivoire et la France. C'est pourquoi Ouattara n'est pas prêt à libérer ces gens-là. Voilà pourquoi Assimi, ayant la vérité de ses côtés, les mercenaires libériens n'ont rien contre le Mali. Mais ils sont énervés contre leur employeur, qui est Alassane Dramane Ouattara. Le Mali n'a fait que ce qu'il devait faire pour se protéger. Il appartient à celui qui les a employés de faire tout pour qu'ils soient libérés. Parce qu'il a donné toutes les garanties avant de les enrôler. Les Français le savent. Les Allemands le savent. Donc on garde ces gens-là en Côte d'Ivoire dans l'intention et la conviction que Assimi Goïta sera dégagé du jour au lendemain et que ceux-là, on aura besoin d'eux comme des sauveurs. Monaka qui est en train d'écouter notre petit frère Baba Nigo. Une information qui était fiable. C'est 2 mois après mon information à l'entité du Mali que les mercenaires ont été saisis. Alors je me suis félicité naturellement, très heureux, que j'ai permis de contribuer à faire éclabousser la vérité, dont les mercenaires de Ouattara. Donc, Nikuma Gano, Nikuma Bana, Nebolo, ces mercenaires-là, ce sont les mercenaires d'Alassane Dramane Ouattara. Et Alassane Aetalim qui est français, c'était pour discuter de ça. Parce qu'Alassane Mada, Côte d'Ivoire est la Tougoni. Alassane Mada a Gasso la Tougoni. Alassane Mada ali parle là. Alassane ne fait même plus confiance à son propre téléphone. Alassane ne fait même plus confiance à son propre téléphone. Donc, il prend l'avion du contribuable ivoirien et puis il va apparaître pour discuter avec Macron. Mais Yoron Dobe m'a fait qu'au familiali, qu'au fort, qu'au djéa, parce que amalgambe, j'ai vu Nyang, c'est ça, Nyang TV, où il y a un document dont tu attendez, je vais voir si j'ai le document de Nyang. Je crois que je dois avoir son document. Attendez, Nyang a un document d'Obe, je crois que je dois l'avoir. Permettez-moi une seconde. Il a amalgame d'Obe et c'est pas bon. C'est pas du tout bon. Obe Kamrodophilie là. Voilà, Abdul Nyang.
Voilà, ni Abdul Niang, bon, ni a les Kumakan, mais c'est pas ni a qu'à faire. Donc, document dans le B, mais document fléané, je vais, maintenant, document, je vais faire tout. Quand document, je vais faire tout pour l'original, mais le document original, il est bon. Voilà. Voilà. Avec le document qu'on a là, Francis, ani la Guinée, où il y a boulot d'union, la Guinée ni Mali frontière qu'on sécurisé. Donc la Guinée a une Francis fait, que Francis a demain, qu'à frontière sécurisée, parce que à demain qu'on a la formation, équipement. Donc au qu'on là, Koube Sira, ko terroriste ou kana bol kabo malaka de la Guinée. Mais joie ici ça. Abaro Nazaraka est fin de mina nkanabo munu betu songa fombla comme nyang na nyonano. Nazaraka est canode. Ate comme IBC ce qu'on appelle la construction syntaxique d'une phrase ou la construction grammaticale d'une phrase ou la maîtrise de l'orthographe française, autant il y a qui veut faire non, pas du tout. Non, il faut libérer. Dans le niveau politique, il faut avec l'esprit. L'esprit, c'est-à-dire la pièce maîtresse qui a guidé, qui a orienté la construction ou disons la mise en place de cette idée-là. C'est-à-dire, il y a hakilimta un document sévère. Mais moi, je ne pas, ou bien que les frères de pas, oh, la Guinée ni français kadi, la Guinée ni français bena ou bien Mali kele. Mais c'est fou, c'est absolu. Moi, je regarde ça et puis ça me fait pitié. J'ai honte à la place de ceux. Non. Moune kela. Mali ma tega di Russie mawa. La Guinée Mali n'inga mouna. Mali a tega di Russie mao. La Guinée Mali n'inga. Muna ni la Guinée ko kaba tega di Francima. Anga muni bala. Na bena Guinée o mao. Ni yo Guinée o bunteo. Ni yo Guinée o chio. O mana fefe ke Guinée o lao. O te Guinée o kungoya. Anga muni bola. Anga fouille de ngile tout la. Ni anko ko mota fo onye. Ani mwa mka anga be. Muna la Guinée ni Francika be ma on toro parce qu'on est Francimandi. O te keo. O jogo sugu morobo de bla o tayi nafatola on ya yira ko mo sita fo onye Mali ani Johnny kanga ben donc o kuma kele konala on feren ba fo on ta yira mo shila ini Johnny kanga ben nanyo ke la Guinée ni Francika ben atantoro ayo kuma famia no benama la Guinée ni Francika ben otantoro c'est ça. Nyang yen bla mais bon tsiga digala bon peut-être kalama se yorojan ou bien kalansi na yorojan bon peut-être ama famille ko sebe mena ni yoroni famille ko fo ni aye ko la Guinée ko Francis ma nan deme aya yara yininga otora mune be malla ni la Guinée ba fo ko Francis ka deme ah donc comment mbeka fo tien ba lawa donc l'armée monte en puissance parce que amena depuis terroriste ou Mali kono la Guinée m'a dit qu'il faut français kana de meka frontière sécurisée depuis IB4 ama dit qu'il faut mais pourquoi Assimi là befo ah c'est que la peur a changé de camp donc au Bessiran ou boli bagato kana ta baga la Guinée ma donc ni Mali yu bunte nous la Guinée siramne la Guinée fene bu kumbe au problème yorobem ne fait nier kuna wolo bade ne fait nier la korotali bade ne fait kaira ko la Guinée ko ka sirani be ko terroriste kanado terroriste du même malla akachani santain. Alors pourquoi c'est maintenant la Guinée va sécuriser? Parce que la donne a changé sur le terrain au Mali. Au Kolo, ko yelema de la cola. Au Kolo, ko Mali wila kijo. Au Kolo, ko terrorisu nyabe tasmala. Au Kolo, ko jahlama beka boli terrorisu ka.
jeune frère Nyang, je ne sais pas, ni Ironique Famille, il a publié, mais non, moi je publié dans l'intention que la Guinée française a dit. Mais on s'en fout. On s'en fout. Allez, la Guinée Kata Bolo d'Amérique, on s'en fout. Billahi, ce sont des petits détails comme ça qui nous tuent. Parce que moi, la Guinée, mais, oyekele, Francis Fenani, Amana Bolo dit la Guinée Mao. La Guinée ka sous-solo, Francis Tateo. Sékou Touré, 1958. Donc, accords coloniaux, les 11 accords coloniaux, la Guinée ta kono. Abo Blaouna. Donc, ou ka ben abenatami. Ou ka ben anafaye mouni. Franc Guinéen de Bolubro, le Sili, ou te sefa kono. Ou be fengelem kono, ou esidia ou de ure magotola. Ni Franci ni la Guinée tungandi, sanction tala la Guinée kama. CDAO et sanction tala la Guinée kama pintata. Donc, moi, ni be kuma bi jatimine ke ni robed la. Abi jatimine ke ni ro. Mo kana ni papier langolo nunu shikana obo ajaka. Ni mo mada ni papier ne ka kuma fori na. Aya fuyo ku kan wele jien yoro ujia. Chaîne de télé ujia ou kan wele amade bage. Ni be fenkele ndro ne yira. Ni yo kuna wolo bade Mali boloko la Guinée France wele ko kana temeka ka frontière sécurisée. Mali ma Russie wele ko kata aka frontière sécurisée ni la Guinée. La Guinée de France wele. O koro ye muye. Ko Mali be ka jahlama boli terrorisme ka. Donc la Guinée kelen tissé o. Moyen te la Guinée donc be France wele. Ni yanga kuna wolo bade. Non bolé. Ukraine président Ayaka ministre de Côte d'Ivoire. Moko be ko ro ke kuma do la amai ne va faire vraiment ay jota me ni ironi la. Ouye ay jonga a fin na nyini Ukrainien ou ka ministre de la Côte d'Ivoire mais anya me kuye doya forêt ko accord militaire ou accord de défense ou ko Côte d'Ivoire ni Ukraine yo signé mais c'est pas vrai tienté à maquette ay jota ma article ma ayoro ni aba ma kala awye ni ma fili ma kala nya afin ma kala abeba me et ala. Bon, pour la deuxième étape de sa première tournée africaine, le ministre ukrainien des Affaires étrangères, Dimitro Kuleba, est arrivé mercredi en Côte d'Ivoire. Il a été reçu en audience par le vice-président de la République, Timoko Meili, à Abidjan. La Côte d'Ivoire est un pays frère. Ça a été pour moi une occasion de remettre à son excellence une lettre de la part du président d'Ukraine qui sera remise au président de la République de Côte d'Ivoire. Je voudrais saluer ici la bonne relation qui existe entre nos deux pays, a-t-il déclaré à sa sortie d'audience. J'ai été ravi d'échanger avec le vice-président sur la question d'arranger entre la Côte d'Ivoire et l'Ukraine un projet de voyage et de visite dans le cadre du renforcement de nos relations qui, bien entendu, seront portées sur l'éducation, la santé et bien d'autres secteurs, qui seront approfondis le long de nos relations bilatérales, a conclu Dimitro Kuleba. Avant la Côte d'Ivoire, donc à Feni, mais ni emballement au Feni ma sabali ka kodo dabla. Nous ma sabali ka information nganamu. Francika galon tige ni sonoma. Mais on yɛrɛ fɛnɛ kan ka kibara ɲuman di an ka jamanadenw ma. N'an ye kibaraw ɲagami, n'an ye kibara turu a kan kan, ka sɔrɔ tiɲɛ dengeli t'a la a cɛman ye. Ni n y'a kalan sisan. An ye accord de défense ko kuma mɛn a la wa? An ye signature d'accord yɛrɛ mɛn wa? A bɛ tourner de la Afrique. Farafin jamana minnu n'u y'a yira k'u ye Moscou, k'u ye Poutine, k'u y'a condamné parce que olu ka jateminɛ la Poutine ye bengali kɛ.
olu ni France ni Amérique ka position de kelen. Donc Côte d'Ivoire kelinte a temena jamana damana ka soro kana Côte d'Ivoire arabado a lettre de dit lettre ni a ko lettre kon la ko Ukraine président kabe Alassane Ouattara invité kata Ukraine natala Ukraine kubuno ka relation ko ka pousser kata nye ubuka benke kata nye mais ale nana ni tisse ka accord de défense signé ni Côte d'Ivoire. C'est un simple ministre, il peut pas. Il peut pas. Un accord de défense est signé. C'est en présence du président et du ministre des forces armées. Mais les ministres des affaires étrangères, observe que ta armée engagée Tchogodi, Kassoro, le ministre des forces armées ukrainien est là. Observe que Tchogodi. Donc, en parlant d'obé, nous avons une visibilité code d'eau, nous avons une toro code d'eau. Ntaro ni boka walika pra ntaro no dodo mais anya frati ni kuma sugu na nyona ma chemai anya chinye fo malion ye anya malion blasra ni haki na nyumai angana ta kuma fo chinye temuna ne ni kala a source be metla sisa nayo aja nayo mo ja o ka message Daniel ma mais a source ma ci Daniel ba partager be ma ou bien ba la Facebook mu ma fo ngano fo am se ka ke alaba alabe kan deme kele na chien de kan mais nan dona galona abe koma me ala bolo siri nan dona galona abe koma amada alala nan dona galona alabe tige ana anga galon tige dable. Bon, ça ce sont les Azita Diakité, ce sont des relations. Toi aussi, il faut élever le niveau du débat. Ce sont des expressions diplomatiques. Hein? On dit ça partout. Ce sont des passe-partout. On appelle ça expression diplomatique passe-partout. Hein? Voilà. C'est comme un homme qui passe partout, une femme qui passe partout, c'est la même chose. C'est passe-partout. Ce sont des expressions qui sont là. Passe-partout, c'est tout. Alors donc, au rôle de nos bolets, Amanyini Albi, Assimi fait. Assimi be tabolum ka akany, oye kele. Assimi ki chesri malikola, oye fly. Américain ka sebeni. Poutine bola ka fo. Comme Mali mago be engrais o engrais la. Ka djenana e ka di Mali ma fula. Mais c'est que kumaka. Poutine ko Mali mago be engrais o engrais la. Ka di anga Sénégalais ma. Akoko Rishuba di uma fula drome kele atanyinaka. Mais c'est ça. On t'a juruta Amérique bolo. Kamena engrais sans koko di anga Sénégalais ma. Allah wallahi neni Allah tala masa tokoche. Ma fongo jenin dodo ina fo kira. Ma fongo jenin dodo ina fo ne kumana na ye jugu dia oku sagoke. Menene ka kumaka na bena masara manima. Aba chien bange. Kono nye mune fo awe. Nyaw nyininga. Ngo est-ce que Rissou bana kamali demewa? Ngo Rissou bana kamali demewa. Nyaw nyininga wala. Chino bana kamali demewa. Mais un document fléné. Rissou ko qui sont prêts koube blé di malima. Malima koube fait la ou signa ka tourni. Kuba di malima fula. Mais si ça n'est qu'à jatemine la anga baraka anga kede ka anyanyini amse ka nunu soro chogodi. Poutine ko bateau do willa Russie la. Aye baloka kono. Ko kana di ama. Ko bateau nunu ko Union Européenne ya be bloqué. Union Européenne ya be bloqué au Caporu la côté teme. C'est ça Macky Sall jora e mune. Macky Sall jora e mune. An balo fugari den naluma den ni a joro bemi. A joro bemi.
Ou Djorobemi. Macky Sall Djorobemi. Ye pangawolo ki ke kata réchauffé. A ko nyika kuma lame. Farafin mago be fait là, j'ai 120 millions de tonnes de blé. Farafin mago be fait là, Mali je donne 300 000 tonnes. Ah. Problème memi. Si ça on devait baraquer. On sait qu'à négocier l'Union européenne on a fait mettre mes chocomna puisque fou de l'eau. On est quand à baraquer. L'Américain go kuba demain. Américain ga fois Union européenne kuba nga bateau to ka teme nanga engrais nanga blé. Ne fait monsieur le ministre des Affaires étrangères o de tunganga ke ka jabi. Ne fait o de kanga ke malika jabi. Ni Américain go kube wari dama. Ka yirola ko femambolo kaba. Mais anga bateau tisse ka mali la soro. Amba nyini au fait. Aka kumani un partenaire européen yo ka to anga bateau gado. Ne fait au bar de kanga ke. Nga jatimne fitina mais akacha alabolo. Chien benga kumala. Ate comme Poutine que je vais donner. Non, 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 non. Akakumaka Nazarakana, l'expression grammaticale, c'est pas au futur. Akonya dit, nyalabla. Nya dit nyalabla. Mais au bloqué, l'Union européenne est bloquée. Mais si ça, Macky Sall, il attend quoi? Mais entre-temps, hein, ils sont prêts pour sanctionner le Mali. Ils sont prêts à sanctionner le Mali gauchi. Ils sont prêts à Mali emmerder. Ils sont prêts à couler Malika. Mais Malika balo bloqué. Mais la population paysanne, elle a quoi à voir dans ça? Mais Mouna Atato Oluka Angrekana. Mais après de Doka Jurudu Anna, Albi, monsieur Job, je sais que tu es diplomate, mais Ron de bien échappé, il y a des éléments qui t'échappent encore. Mais à Kadiale, comme on met un fait de blessing, à la base, à la dilanga, nous avons tous son baronou, flafla, Yorandobé, ça t'échappe, monsieur le ministre. Donc, tu fais bedonner. Mais je connais le Mali. Je connais les Américains, je connais la Côte d'Ivoire, je connais un peu l'Union européenne, du côté de l'Angleterre, l'Allemagne, la France, l'Italie, l'Espagne un peu. C'est des pays que je peux décortiquer en dormant. Je connais un peu l'Afrique aussi, mais monsieur le ministre, il retient. Nakoko, ne bien faut que tu entends, je crois que Poutine est garanti. Parce que Poutine est comme candidat. Poutine est assimilé téléphone ta nyonche. Poutine est comme fois assimilé. Alors, monsieur ka moufo ka gelea. En sera yoro dot là. Mouye gelea yoro. Tchesiri. Parce que Francis, Burkina coup d'état, ama ben Francima. Nia ye Francis Bolla, ka la Guinée ka kuma la main. Nia ye Francis Bolla, ka tege di la Guinée ma. Sinon la Guinée tout le monde n'a fait, en négociation il y a étant donné tao. Mais nia ye ou Bolla ka dame net le flanine. Code de Boukono Mali fan fait. Mais fengele connaît tien. T'as donné Doumbia Bafo. Ko François Couto allait faire. Ko ka Mali déstabiliser. Manda la ni Doumbia et tien men nabake. Relation bani francitien allait ka fembe dauma. Mais nous ko kube boni sraore. N'ta do abina mouke. Mais si c'est en Burkina Faso situation, il est extrêmement important. Le gouvernement fait extrêmement important. En cela, en cela, Chessiri Rod là. En cela, a Jala Agno, Ama Keleke, Amadja Agno, Ama Keleke, Keleke, Korote, Kuka Marfata, Ka Fenchignona. Il y a la guerre de la communication, en mot qu'on a déjà. Donc, à Manchester de Albi. Parce que la France n'a pas dit son dernier mot. Donc, Franciba fait 600 qui appuie Ouattara de camp. Franciba fait qu'un mercenaire Koni, Koka Reka Koyi. Franciba fait que Chessri mercenaire Koni là, avec qu'un monnaie bon mal la Tchoukomina. Parce que Mali est monnaie d'eau. Djamana Côte d'Ivoire moué, CDAO pionnier, UMOA pionnier. Mali est monnaie de Côte d'Ivoire là.
Mali monnaie de France là. Ka beke akuma kelen kono amata yoroshi président kelen ka Mali to gelea kono ka monnaie de nunu bela. Donc fin bou kono. Fin de bou kono. Ou be jatemine do de la. Nongo kele sela gelea Roma. Bebse ka wuli ki jo kaka ala delike. Bebse ka wuli ki jo kaka chesirike. Bebse ka muke beboke. On fene se mouye ni ala sonama. Ni noya ni kenya be on fene mantake. Niko a date se ka to ana. Niko a damangante ka to ana. Niko ambe ala delide ka niko ke an sagoy ka ke ala sagoy. Anti se ka to niko ka ke Francis sagoy me watara sagoy. Ani watara nimbe toala. Anganga ala delike. Parce que watara ka problème ba e mouye. Mercenaire ndodo de ken me ka balika snogo. Watara ya ka garder renforcé. Watara e mogoro d'État. Ali Watara ma da Ivoirien la kuga de protéger. Parce que mercenaires nous faisons yu kalide. Nous comme compatriotes mabla. Nous djenyon mabla. Ou faisons tato Côte d'Ivoire là. Donc Watara de Côte d'Ivoire de problème là. Asimi ma Côte d'Ivoire de problème là. Mo chamante kan ko de famia. O gelea de be Watara dra. Bon Watara dumba do feneni ale kelinga baranote. France bala, Allemagne bala, Angleterre bala, Libéria bala, Bazoum bala, Niger bala. Burkina Otumala, mais comme au président Bénin. Donc, je sais que Burkina Bolala. Sinon, Paul Henry Atumala. Ni pedi, djedo de tume ka siri nya fo awyo dongo ngo djedo de be ka siri Mali contrôle. Ngo ala rede nani senda ka fempoi. Ki senda mercenaire ou kan, ki senda Francica, ki senda Ouattara, kani senda Paul Henry kan. Non, saraka bola de nini ala che saraka bola billahi ala delu kela anga nyongo ninga dabla ala delu kela saraka bola albisa ma nyini anga dine nyamo fe ama nyini anga chorobo fe ama nyini anga almamu fe ama nyini bela jadi fe albi ni maniko kanube mogomna o ki chesri ka ala delike o ki chesri ka ala weleke o ka malika fa ala la. Parce que Nico a damangante ka to ana, a date se ka to ana. Donc, Nala Sonama, on se retrouve demain, Inch'Allah. On va continuer. Merci beaucoup.